نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسانه إلى يوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسكناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نؤمره ننكسه في خلقه أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر ولا ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويهلك القول على الكافرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى طاعة أجمعين. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده كتابا ولم يجعله عوجا. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. الحمد لله الذي فاطر السماوات والأرض جاء الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في خلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. أمي الله سبحانه وتعالى فوق على بركة دا كالله تعالى ولي نمدون على ميسوناك بجمدو ينبان يرانا على ميسوناك أم كانوا بدوكا جيك أنتو نينما يلا. أمي الله تعالى فوق على بركة دا aman sinsini o alaba in tokoy alami ko damina nalebe ko laba danfen bela jaleme daka masaba alami nyada to amanga ko damina ni ala tokoy alami tokoy je hina labolen tigiye Allah subhanahu wa ta'ala min tokoy alikiyama jondo hina kerengerelen tigiye amanga ko damina no ala tokoy o temelen ko fe ame kishi ni nema nyini zamzami yoka ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala kira mi nakafsa danfen bela jalenye ala kira min cira kana kɛ hinɛ ye danfɛn bɛɛ ma n'o de ye wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. an b'a ɲini ala fɛ kisi ni nɛɛma caman bɛ ala bolo ala k'o jidi ala kira muhamadu kan. bari ala taala ye fasamandiya min fɔ ala kira ka sɔli la surtout jumadonyaw fɛ ko ni maa min sɔlila ala kira ka jumadonya fɛ siɲɛ kelen a ko ale yɛrɛ ala a n'a ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli o tigi ka siɲɛ 10. wa ni maa min sɔlila ala kira kan sallallahu alaihi wasallam siɲɛ 10 ala n'a ka mɛlɛkɛw ani ala ka maa ɲumanw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔli ka siɲɛ 100. wa ni min ye siɲɛ 100 kɛ ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ 1000 ka faridaw bɛɛ lajɛlen labatolen kɔfɛ ala bɛ sɔrɔ ka ni fasamandiyaw jaabi adamadenw bolo. o dɔ ye jumɛn ye? ala ye fɛn minnu wajibi an kan i n'a fɔ seli. ala ye fɛn minnu wajibi an kan n'a waati sera i n'a fɔ sunkalo sunni. ala ye fɛn minnu wajibi an kan n'a waati sera i n'a fɔ jaga bɔli. ala ye fɛn minnu wajibi an kan n'a se b'i ye i n'a fɔ hiji. ni maa min y'o bɛɛ lajɛlen kɛ k'a dafa tuma min i komi lagidari b'a fɔ an ɲɛna cogo min a ko fɛn fɔlɔfɔlɔ min wajibiyalen don ala ka jɔn kan cɛ la muso la tant que i balekuya la fɛn fɔlɔfɔlɔ min n'a wajibiyalen kan o de ye i ka lemaniya jɔsen kɛnɛya. o ye jumɛn ye? i ka da ala la, ka da ala ka mɛlɛkɛw la, ka da latigɛ la, ka da ala ka nabiɲumanw la, ka da ala ka kumakanw na n'o ye kitabu 5 minnu jigila ka bɔ sankolo la ka na di ala ka jɔnw ma. i dalen kɔfɛ olu la summa ma'rufati ma yuslu bihi fardu aynihi. o kɔfɛ i ka ala ka farida ninnu ɲɛɲini k'a dɔn. k'a ɲɛɲini k'a dɔn cogo di? fɛn minnu n'a i komi i seli kitiw i k'a ɲini k'a dɔn. o de ye wajibi ye adamaden kan baliku kan tuma min na i ka jɔsenw lemaniya jɔsenw kɛnɛya la i ka seli kiti ɲini k'a dɔn
sun kiti ko ɲini k'a dɔn sanuya kiti k'a ɲini k'a dɔn fɛn o fɛn bɛ ala ko la i k'i jija i ka bɛɛ kiti ɲini k'a dɔn o kama ala ko foyi tɛ gansan hali alimamiya dɔn i bɛ sɔrɔ ka kɛ alimami ye seli ɲafɛn n'a cɛnfɛn f'i k'olu dɔn i bɛ kɛ alimami ye ni seli tiɲɛna an bolo a bɛ dilan cogo di f'i k'olu dɔn i bɛ kɛ alimami ye alimamiya kiti o sariti b'a dan ma mais silamɛya yɛrɛ sariti silamɛya ye fɛn jumɛn wajibiya tumana min na ni denmisɛn kɛra baliku ye o de ye i k'i ka limaniya jɔsen kɛnɛya i ka sɔrɔ ka ala ka faridaw ɲini k'u dɔn n'i y'olu dɔn tuma min na wa yajibu alayha an yuhafiza ala hududillah wa yakifa inda amrihi wa nahawi olu bɛɛ lajɛlen dɔnnen kɔfɛ ala ka faridaw a bɛ ɲini baliku bɛɛ lajɛlen fɛ an yuhafiza ala hududillah i ka alaw tala ka danw gasi sigi ala ye fɛn minnu dan sigi i ka dansigi k'u bɛɛ lajɛlen na ala ka dansigi dɔ ye jumɛn ye i n'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ cogo min ala ko wa qada rabbuka an la ta'budu illa hiya wa bil walidayni ihsana ala ko n ye dansigi kɛ aw kan adamadenw k'a fɔ a kana foyi bato fo n'a kɛra ne ala subhanahu wa taala kelen kana t'i biri boli ye o tɛ se ka fɛn ɲɛ i ye kana sujulu bi dolo ye o tɛ se ka fɛn ɲɛ i ye kana f'i bɛ kalo bato ninnu bɛɛ lajɛlen ye danfɛn de ye komi anw yɛrɛ a y'a fɔ suratu rahmani kɔnɔ o cogoya la a ko o kɔfɛ sisan wa bil walidayni ihsana a ko a bangebaa filaw a ye ɲumanya k'olu ye o ye ala subhanahu wa taala ka dansigi dɔ de o b'a yira ni maa min ye dangari i bangebagaw la i ye dangari ala subhanahu wa taala ka danw na ɔ baliku kan ka nin bɛɛ lajɛlen ɲini k'a dɔn tumana min na i kɛlen kɔfɛ k'i ka jɔsen sanuya i kɛlen kɔfɛ limaniya jɔsen sanuyalen kɔfɛ i kɛlen kɔfɛ ka ala subhanahu wa taala batocogow dɔn ninnu de bɛ ɲini fɛ i k'u ɲini k'u dɔn n'o ye ala ka taala ka danw sigili ye a dan dɔ ye jumɛn ye an bɛna juma seli sisan misaliya la jogo 2 don ɔ ala mana diya i ye cogo cogo e ka kɔntan k'i b'i ta kɛ jogo 3 wali jogo 4 i ye ala ka dan sago ala y'a dan ma ka kɛ jogo 2 de ye i b'a seli k'a dan o jogo 2 in na o dɔ ye ala ka danw sigili ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye minnu bɛ wajibiya baliku kan ala subhanahu wa taala ka waatiw dɔnnen kɔfɛ k'u bɛɛ lajɛlen tanga i b'i jija i ka ninnu dɔn o b'a yira silamɛya in kunfɛ fɛn tɛ o fɛn o fɛn n'i b'a la i b'i jija i k'a ɲɛɲini k'a dɔn ala yɛrɛ y'o de fɔ ala min filɛ nin a ko farifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni a ko adamadenw silamɛya t'a la silamɛya t'a la farifuni qabla an ta'buduni a ko a ye ne ala ɲini a ka ne dɔn yanni a ka ne ala bato o b'a yira i bɛ don ko o ko la k'a sɔrɔ i y'a ɲɛdɔn k'a ban pewu silamɛya diinɛ yɛrɛ dabɔla o de kama diinɛ bɛnnen don ɲɛɲinini de la f'i k'a ɲini k'a ɲɛdɔn de n'i ti fɛn o fɛn dɔn diinɛ la gɛrɛ mɔgɔ la min b'a dɔn n'a bɛ se ka min dɔn a la a k'i bilasira ala tilala ka mun fɔ kɔfɛ a ko la yukallifu llahu nafsan illa wusaha a ko n tɛ n ka jɔ minɛ foyi ma f'a k'a sɔrɔ i bɛ fɛn min dɔn o kɔrɔmasuru ye fɛn jumɛn ye maa dɔw bɛ yen an fɛ yan sisan maa caman bɛ bange k'a sɔrɔ i ka du ye silamɛ du de ye nka mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ bange ka san caman kɛ u bɛ baara caman kɛ dugukolo kan k'a sɔrɔ u yɛrɛ t'a dɔn silamɛya yɛrɛ ye mun ye kɔfɛ u bɛna silamɛya dɔn u bɛna silamɛya dɔn u donnen silamɛya la u bɛ sɔrɔ k'a dɔn misaliya la dulɔmi man ɲi u bɛ sɔrɔ k'o dɔn sisan sonyɛni man ɲi jɛnɛya man ɲi namara man ɲi u bɛ sɔrɔ k'olu dɔn sisan nka waati min na u tun tɛ silamɛ u tun t'olu dɔn u ka baara tun y'a caman ye ala ko la yukallifu llahu nafsan illa wusaha a ko n tɛ jɔn minɛ foyi ma f'a k'a sɔrɔ i bɛ fɛn min dɔn o waati olu tun t'o dɔn ni min tubira sisan ala k'o fɔ n'i ye kura kɛ sa sinon ale ala yafari ma nka maa min ye fɛn dɔ kɛ ala kuta la mutaamidan tugu bolo ma i kɛlen kɔfɛ ka ala dɔn i kɛlen kɔfɛ ka sagakunu dɔn i kɛlen kɔfɛ ka da la ala ye kira minnu ci a ma ko ala subhanahu wa taala ka cidenw don n'i y'i tugu ka ni jurumu in fɛn kelen kelenna fɛn o fɛn kɛ i ka da la k'a fɔ a b'i ɲɛ a jurumu in b'i ɲɛ dɛ o kama asura tɛmɛna sisan an bɛ ala fo ka ala barikada san wɛrɛ bɛ ala bolo ala k'o yira an na an ye fasamantiyaw caman fɔ a la ni maa min sera k'a sun wali ni maa min sera ka ɲumanyaw kɛ i ka da la k'a fɔ ala b'i ka jurumu dɔw yafa i ka da la k'a fɔ jurumu bɛɛ tɛ dɛ kabayira jurumu bɛ yen maa min sɔnna ka bin maa dɔ kan mutaamidan i kɛlen kɔfɛ k'a dɔn ko namara man ɲi i taara i tugu ka bin maa dɔ kan feere bolo ma wali i taara i tugu ka bin maa dɔ ma k'a ka fɛn dɔ minɛ a la kɛnɛ kan i ka da la k'a fɔ o sara ye alikiyama jɔn don de o ni maa tɔɲɔ tɛ kelen ye bari i y'a ka hakɛ de minɛ a la mɛ n'i ye maa dɔ tɔɲɔ ko se b'i ye ala ko ale t'o hakɛ bila ka alikiyama jɔn don makɔnɔ a b'a daminɛ i la diɲɛ na yan o bɛ sɔrɔ ka taa kuncɛ alikiyama jɔn don faamuyaliko ɲuman ala k'o d'an ma o kama an bɛ ka boli ka fɛn min magɛn
n'i y'a ye don o don juma o juma an bɛna fara ɲɔgɔn kan k'an sigi yan an bɛ ka fɛn min ɲɛsigi saya de don bari minnu taara avantage t'olu ye bilen minnu taara seconde kelen ma to olu ye u kana dugukolo in sanfɛ k'u bɛn'u ten turu ka Ala bato seconde kelen ma to u ye u kana dugukolo sanfɛ k'u bɛna Ala yafa deli fɛn dɔ la Ala k'o torolen u ye olu ta bɛɛ de banna pewu Ala bato la pewu anw minnu bɛ yan sisan a kɛra anw minnu ɲɛna anw de kan ka hakili sɔrɔ ka da la k'a fɔ karisa sengolaba i mana se sɔrɔ cogo cogo a tɛ karisa ta bɔ n mana kɛ sengola ye cogo cogo n tɛ ku karisa la saya nan'o ta e ɲɛna o i kan k'a bila i kun na a cunna o kan cogo min n'a ma suda dɛ e fana ta b'o cogo kelen de la donc an bɛ ka fɛn min ɲɛsigi o ye saya de bari ni maa sara a banna n'u y'i ta ka t'i da dingɛ kɔnɔ ka ban o ye ta nɔgɔyalen ye i ka da la k'a fɔ n'i ye maa wɛrɛ sigilen ye u cɛla sa o ye minnu bɛ ɲɛnamaya la e min taara e tɛ tugun ɔ jɔn kelen kelen n'a kan ka da ka miiri ni fɛn jumɛn ye o de ye saya ye bari n'a fɔra ka miiri n'a ye kana miiri k'a fɔ k'i bɛ solution dɔ ɲini saya la yanni diɲɛ wuli cɛ o bannaw Ala Taala y'o layidu ta Alakira min ka di Ala ye ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen kan saya ma Alakira to yen jango e i kan ka bila i kun na k'a fɔ don dɔ i bɛna siri fini jɛni na k'i da maaw kan na ɔ an bɛ k'o fɛn min ɲɛbɔli kɛ o de ye don o don an bɛ ka na Ala bato kɛ nin ye o de kama don o don Ala y'an yamaruyali min kɛ k'a fɔ ya ayyuha allazina amanu iza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'aw ila zikrillahi wa zarul bay'a k'a fɔ n'aw tulo donna misiri welekan na dɔrɔn n'o ye juma misiri welekan ye a ko a y'a ka feerefɛnw datugu i bɛ baara min na o bila i ɲɛsin misiri ma i ka taa Ala subhanahu wa ta'ala kosuma a ko zalikum o min filɛ aw ye dɛ khayrun lakum o de hɛrɛ ka bon aw ma in kuntum ta'lamun n'a sɔrɔ aw b'a dɔn nka nin bɛɛ kan juma bɛ ka seli waati min i bɛ taa sɔrɔ maa dɔw sigilen don u bɛ feere la nka a ma daminɛ bi bari Ala ka kiraw tɛmɛna dugukolo sanfɛ ko kira 313 riwayaw la i y'a lakale ten ko nabi ɲuman 120,020 kɔ o de tɛmɛna dugukolo in sanfɛ minnu y'u se kɛ Ala ka diinɛ laseli la nka o bɛɛ n'a ta u ma se ka diɲɛ latubi dɛ ka diɲɛ bɛɛ latubi ɲɔgɔn fɛ ko bɛɛ dara Ala la o ma se ka kɛ o de la Ala tilala ka baaraw la o kama Ala ye so jɔ k'a kɛ 2 ye a ye hɛrɛ da ka bɔnɛ da a taara alijinɛ da alikiyama ka jahanɛmɛ da maa kelen o kelen bɛna diɲɛ na Ala y'i ka dutɛrɛ 2 tigɛ k'a bila k'a fɔ i kan ka na dutɛrɛ 2 de b'i bolo n'i ye min baara kɛ diɲɛ na yan o so bɛ ka jɔ i ɲɛ ye n'i sara i bɛ taa don a kɔnɔ Ala k'an ta kɛ ɲuman ye o kama ni maa min ye Ala subhanahu wa ta'ala kosumakan mɛn n'o ye juma seli waati ye i bɛ gɛrɛ misiri la i ka seli Ala y'o de ɲini cɛw fɛ maa minnu kɛra cɛ ye bari juma seli wajibi don cɛw de kan musow tɛ dɛ musow tɛ n'i selila so kɔnɔ en tout cas o yɛrɛ baraji ka bon i ma ka tɛmɛ i ka bɔ ka taa kɛnɛmala kan nka n'a se bɛ maa min ye k'i sera k'a kɛ baasi t'a la nka wajibi kɔni tɛ aw da la silamɛya fɛn caman bɛ yen wajibi tɛ mɛ a kɛli ka ɲi o dɔ ye jumɛn ye ɲumanya o dɔ ye jumɛn ye saraka bɔ wajibi tɛ o wajibi tɛ i ka saraka bɔ wajibi tɛ i ka ɲɛ mɔgɔ dɔ ma mɛ n'i y'a kɛ fana a ka ɲi i ma o kama an bɛ maaw lasu ka k'a kan Ala yɛrɛ y'o de fɔ el amru yaqtadi wujubi wa nahyu yaqtadi tahrim an ka dɔnnibaa baw de y'o fɔ n'o ye fakiw ye a ko fɛn o fɛn n'a bɛ yamaruyali kɛ k'a fɔ aw kan ka nin kɛ o bɛ kɔntannen i b'a fɔ wajibi de ɔ fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ balili ye k'a fɔ a ye nin to yen yaqtadi ani tahrim o bɛ kɛ an kan haramu de ye donc n'i y'o yɔrɔnin ta k'a filɛ dɔrɔn i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn silamɛya kɔnɔ ni Ala kɔni y'a kuma fɔ k'a kan ka kɛ nka hali n'a ma wajibiya silamɛ ɲuman i kan k'o k'i yɛrɛ ka wajibi ye n'a se b'i ye kama an b'a deli Ala fɛ Ala k'an kɛ ɲumankɛlaw ye an bɛ ka fɛn min ɲɛsigi saya don an bɛ ka fɛn min ɲɛsigi saya don an bɛ kuma in ta ka segin diɲɛ don o don bari an bɛ ɲɛnamaya in na yan an fɔra caman kɔ an fɔra maa caman kɔ diɲɛ tɔ man ca bilen diɲɛ tɔ man ca bilen dɛ bari Alakira ka ɲɛnamaya waati u nana Alakira ɲininka k'a fɔ diɲɛ bɛ wuli waati jumɛn Alakira k'o dɔnni bɛ Ala la nka a y'i bolo 2 gɛrɛ ɲɔgɔn na k'a fɔ ale cili ani diɲɛ banni a k'o furancɛ bɛ tan de a tɛ tɛmɛ lazarada waati kan Alakira fatulen hijira ni sisan cɛ san 1000 san 400 ani san 40 ani dɔɔni nka Alakira fana ye layidu ta
k'a fɔ ale alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam a ko ale dalen tɛ san 2000 kɛ dugukolo jukɔrɔ ale manto ɲuman fɛn fɛn silamɛ a ko bɛɛ b'ale sɔrɔ dugukolo jukɔrɔ yanni san 2000 cɛ a tɔ ye san 500 ni dɔɔni a tɛ tɛmɛ o kan mais an bɛ diɲɛ waati min na sisan ni réseau ko tile in na maaw tɛ ka siran ala ɲɛ bilen dɛ maaw bɛ ka ɲɛrɔki ka kɛ diɲɛ de kan bari dugu jɛ o jɛ fɛn kura bɛ ka bɔ diɲɛ na min ka di ka tɛmɛ kɔrɔlen kan fɔlɔ an tun bɛ boli-bolifɛn minnu na k'a daminɛ 1980 waati ninnu ka se sisan ma bolifɛn minnu tun bɛ yen n'i ko sisan k'i b'a ta k'i ka ci kɛ e yɛrɛ bɛ dimi bolifɛn in kɔrɔ or que fɔlɔ bɛɛ tun t'a sɔrɔ diɲɛ bɛ ka timiya ka taa fɛ de bolifɛn minnu bɔra sisan a den kelen a bɛ se ka min boli heure kelen kɔnɔ a ka bon hakili ma wa dugu jɛ o jɛ technologie a bɛ ka développer ka taa o kama maa min ye silamɛ k'i dara ala la i kan ka fɛn ninnu kɛcogo dɔn sa bari sitanɛ a ma saliya seconde kelen sitanɛ ma saliya minute kelen sitanɛ m'a ka janjuru bila heure kelen su ani tile silamɛ ɲumanw a bɛ bɛɛ de nɔfɛ ale yɛrɛ y'o dalen da a ko ale sara maa kɔ sa fo ka taa se saya ma maa minnu banna ale sitanɛ la maa minnu banna diɲɛ na sitanɛ ko ale ye samara de don tigi nɔfɛ fo ka se alikiyama jɔn dɔw ma a ko nka maa minnu tugura ne sitanɛ kɔ maa minnu sɔnna ka diɲɛ n'a kobaw ye ka tugu diɲɛ kɔ ka ban ala la a ko ale sitanɛ ye samara don ka sentɛgɛ da o tigi ɲɛ yanni diɲɛ wuli cɛ fana k'i tɛgɛ tɛ da ale kan donc n'i ye nin kumaw mɛn i kan ka da la k'a fɔ diɲɛ tɛ sɔrɔ dɛ a bɛ maa o maa kunna k'i bɛna diɲɛ sɔrɔ i bɛ miliyari sɔrɔ i nata tɛ fa ala ye fɛn dɔ da hadamaden na ko nata a tɛ fa koyi a tɛ fa i bɛ ala deli bi se foyi t'i ye k'a fɔ ala n bɛ fɛ i ka moto di yan moto ko bɛ na n'i ye moto sɔrɔ sisan e bɛ sigiɲɔgɔn dɔ ta filɛ i ɲɛ bɛ mobili n'aw bolo ala n'i ye mobili sɔrɔ o bɛ sɔn ka diya ye koyi ala bɛ tila k'i garisɛgɛ mobili la tuguni kalo kelen kɔfɛ i bɛ nin miiri ala avion bɛ sɔrɔ donc hadamaden nata tɛ fa étage ba ninnu i b'a bɛɛ di maa ma nata tɛ fa nata ye fɛn jumɛn ye a bɛ ku minɛba kelen pe dɔrɔn de kɔnɔ ala ye minɛ min d'a ma mais hadamadenw banna minɛ in na o ye lemaniya de ye maa maa ko ala y'i sɔn lemaniya la ala ye diɲɛ n'a kɔnɔfɛn bɛɛ ta k'a d'i ma maa min lemaniyala o de bɛ se ka sun ala ye k'a daminɛ sɔgɔma 6 heures fo ka se 18 heures ma a bɛ kɔn ka na ala subahanahu wa taala ye o ma fɛn bɔ a ka ala bato la o ma fɛn bɔ a ka ala ɲɛsiranya la o ma fɛn bɔ ani maaw cɛ ɲumanya la lemaniya de b'o se hadamaden ma nka ni lemaniya tɛ maa min na n'i y'a daminɛ bɛɛ b'a dɔn a ɲɛ kan soit n'ale sunna a bɛ taa kɛ waso de ye diɲɛ bɛɛ k'a dɔn k'a sunna ala ye minɛ min d'a ma an ka minɛ min an bolo fila la silamɛw n'o ye lemaniya ye lemaniya in filɛ bɛɛ t'a sɔrɔ dɛ maa min lemaniyalen don ni jamakulu ye 1000 ye n'ale kelen b'u cɛla hali ni kobilen ye aw sɔrɔ i b'a sɔrɔ ale hakili sigilen don ka tɛmɛ aw bɛɛ kan o kɛra saya ye o kɛra kasara ye o kɛra ala ka lajarabi ye o n'a y'aw sɔrɔ jamakulu i b'a sɔrɔ ale lemaniyalen don ka tɛmɛ aw bɛɛ kan o minɛba ye n'i ye nata bila a kɔnɔ a b'a fa tewu nata tɛ se ka foyi ta lemaniya la bari maa min lemaniyara o karilen don maaw ta kɔ maa min lemaniyara o dalen don ala k'a fɔ ala de b'a d'i ma hɛrɛ min filɛ n'an b'a kɔnɔ nin ka kan bɛɛ la ala min kɛ silamɛ k'i ka ala bato ko ala k'i sɔn dɛ la silamɛya ma dabɔ o kama ala m'a fɔ maa si kana k'i ka ala bato k'ale k'i sɔn hɛrɛ la la a ma dabɔ o kama hɛrɛ minnu filɛ diɲɛ kɔnɔ nin ala ko arrahman a ko n ye nin tɔgɔ da de k'a kɛ diɲɛ hinɛ labɔlen tigi ye lana jami an wa a ka kan bɛɛ la a ka kan silamɛ la a ka kan silanda la a ka kan taa si la a ka kan bɛɛ lajɛlen na ala y'a da bɛɛ kama i dara ala la i ma da ala la o y'i ka ko ye nka ala kɔni ye diɲɛ hinɛ in da an bɛɛ bɛ jɛ a la o kɔrɔmasuru dɔ ye jumɛn ye e ye silamɛ ye e bɛ fiɲɛ sama k'a bila alimul ghaibi wa shahada fayunabbihukum namuruju ka fanga kɛra kura ye namuruju ye ala fa maaw bɛ kontan n'a ye ka kulekule n'a tɔgɔ ye o kama kunanko ni ala bann'i la wallahi i bɛ ko min na ala b'a tɔ ji d'i bolo ka taa di nka lemaniya jɔn silamɛ jɔn n'i donna ko dɔ la min man di ala ye ko i ka di ala ye ala subahanahu wa taala bɛ bɔnɛ dɔ bi ta la ala bɛ sew d'i ma k'a fangaw d'i ma k'a da bɛɛ yɛlɛ ye mun kama i ka se ka fɛɛrɛ a kɛli la nka ala bɛ k'i bɛlɛ waatinin dɔ de la namuruju tora o la waati min na ala mago bɛ s'a ma ala ma foyi ci a ma a ye fɛn bɛɛ la lafulen de ci a ma n'o ye sosoniden 2 ye a ye soso 2 de ci namuruju ma
soso fila in nana dɔrɔn u y'u kari ka don a nun kɔnɔ. A sola ka don fɔlɔ min na ni Ala yɛrɛ mago jɔra a la k'a fɔ nawuruju bɛ taa bin, soso murutira kunkolo kɔnɔ. U ye fan bɛɛ k'u sennɔ ye. A bɛ ka kongo a tɛ ka lafiya. F'a tora kuma la a nana pɛrɛ garidi kunna, munna i t'i yan gosi? A ye bere k'a kun dɔrɔn a kun cira. Namuruju ka fanga banna nin cogo la. O kama i mana kɛ masakɛ ka kɛ setigi ye ko Ala ye dɔnni d'i ma wala a ye nafolo d'i ma a ye hɛrɛ k'i ye, i janto i yɛrɛ la. O wagati i janto i yɛrɛ la, o waati de sitanɛ fana b'a la k'i bɛlɛbɛlɛ. Wa ni sitanɛ y'i sɔrɔ k'a fɔ o yɔrɔ la k'i bɛ Ala ye, i ti Ala ye dɛ. Fo ni Ala b'i fɛ. Ni Ala bɛ jɔn min fɛ a ti sɔn de o ka porokoto ka bin. N'i bɛna porokoto Ala bɛ ko dɔ kɛ ten i yɛrɛ bɛ sin k'a ye ten, ne kun filila. Donc i bɛ segin Ala ma. An b'a deli Ala fɛ Ala ka jɔn ɲumanw Ala k'an far'u kan. Juma caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira an na. An ka taabaw Ala ka hinɛ u la. Ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta don o kɔnɔ. Kira bonya kama. Salli ala rasul. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا واغفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا اغفرني ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان الذي إنما قضى الأمر فإنما يقول كن فيكون. فسبحان الذي بيده الملكوت كل شيء وإليه ترجعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة.